بسورة النور أم بنا ولني آية بسبا أني كلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آباء بؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي العربة من الرجال أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye sibiri suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabiul awwal minye hijra sankalo sabana bisuye omuga ani nani nai miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo tanna bisuye bisabanai ambe bako jikoruni golofula masjidi salamu kono. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qul lil mu'minati yakhdudna min absarihinna ila akhiril aya. Ni aya nyamaru kanye kabo alafe masamin korota lendo nabe mu'minu muso nyamara naye. Ani ala be keleya mu'minu muso ala ka jon mu'minu ala ba ke ka keleya uye uka muso ka kibariala. Ani mu'minu muso uluni kafiri muso uka bonyo na jahili muso. Wa tamyiz lahunna an sifati nisa'i al-jahiliyati وفي آل المشركات. ni aya kono ala bina nyamrali ke mu'min muso uni jahil muso ka bonyona uni muslim ko muso fana uka bonyona kana ke chogoya keleni la hala kelenya. ni aya ni wati ya soro aya mbe kuma ko nane amburu prepare latige ni alama ubabi bresure unadafa afolo muso ka wali chelaje fulana hijabu sabana sarati munum be sharia ka hijabula
nanina muso ka jo haramu ye jonw ye ni aya bena kuma nunun kan ni aya min fuleya ani aya min nana suratul ahzab kono ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wan nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذينا وكان الله غفورا رحيما ni ayam nunun den nana ka hijabu muso ka hijabu ko fo qur'ana kono ka wajibe uka ambe aya in tafsiri folo o ko fe ambe sagi kana ka kiruma wa qul lil mu'minati ala ko chidema afo mu'minu musoye yaghduduna min absarihinna uku kan yeli udo unyu yeli udo uku chidi uku min lili tabidi yeli bema haramuya yeli udo kanyana yeli udo kunya jigi kabo haramu dema min te haramuye amafo muso kano laje nyu be jigi kabo haramu de lajelila ورأت بن كثيركو أي أما حرم الله عليهن من النذر إلى خير أزواجهن عليه من حرام يا أوكا كوكا نلجلك كتا وتشو تنوما ولهذا أقول نند قصو ذهب كثير من العلماء إلى أنه لا يجوز للمرأة النذر إلى إرزال الأذانب بسهوة ولا بغير سهوة أصلا أقول نند قصو قد دوني كبغا تشامان تارافي كو أتدغا موسوية إيكال لجلك كتا والي تشيما إيبال لجلك كتا مني دامو نينيو إيمان لجلك كتا مني دامو نينيو أتبير تشوكوشي دوريكا والي تشي لجل دون كبا تشاما انتارا ننفري وذهب آخرون من العلماء إلى جواز نذرهن إلى الأذانب بغير شهوة دون كبا دوفنا تارافي أبدغا مسو إكال لجلك كتا ولي تشيما ندامو لجلته ندامو لجلته أبدغا إكال لجلك كتا تشيما munu yin fo uyu ka dellake jumaye kama sabata fi sahihi anana bukhari muslim kono anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam jala yanjuru ila habasati wa hum yal'abuna bihirabihim yawm al-eid fil masjid ko ciden tunkera sallido ciden tunkera abake ka habasan ka wulaje ciden ka misiri kono ubake ka tlonke ke nu ka bamuruye ka bamuru fili kamina ani bamuru e wadbetigeli ke togo mi ubake ka tlonke nu ko bamuruye ciden ka misiri la sallido ciden tumbake kulaje wa aisha ummul mu'minina tanzuru ilayhim min waraihi wa huwa yasitruha minhum hatta mallat wa raja'at tuma mi ciden bake kulaje amba aisha to fana merula ciden kofe ka akunta ni ciden kamaye abake ka habasan ka wulaje ciden farikolo tobe amba aisha to ni cewu ni nyogonce ni amba usitu ka kunkolo be ciden kamanka abake ka habasan ka laje fana be tilunke kenu ka bamuruye tuma mi amba aisha to segena wakati mi ajigina donc ko na tum haramu yara ko cogo shide wali muso ikana wali ce laje cogo shide ko ciden tun tamba se to bila ku laje donc nin kuma de sahalendo ni wali muso abe daga ika ce laje wali ce laje me tanke nima lanyini ni damuye laje li simpulute bashi tola ode kuma sahalenye ninye anye joyoro folo min fo muso be se ka wallice laje nama keni damu lajeliye basita la lajeli sempulu ukadele ni hadisa amba aisha tu yerede ya kaman awa
ni nya bombo ya ka dan ciden kaman ka bambu ciden abe ciden kofe ma fo bamura yere la kade mana ciden jole ale jora ciden kofe ka bombo ke ciden kaman ka ba ke ka hawasan ka ulaje ube tinuke kenu bamure misiri kono ciden ma balala ciden nya bila fomba setu fara la jeli la segena yere jig ale ayere boray ni ñu ka dere lay la jeli simple abe daga musoko ke wali cela me la jeli munye damul la jeli we haramu ye wa yahfajna furujahunna afu mu'minu musuye kun kanye felau tanga uku tanga kabo jene yama uku tanga kabo iyere katilun ke keni yereye weki la wajibo ube mumbe muso bolo sisa komma konya fe iyere ko ci yere ma fo katie da musoro ki la wajibo silamiya sarate jenay parce que silamiya sariya ya la daga hada madin ka la wajini ka damu bo yoro fulade والذين هم لفروجهم محافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون ce min ye ki damu boy ka musola ki damu boy ka jomuso maralera o dagariye ala ko ni teminan nin ka koy beta damu bo cogore la nin min te nin fula dola kele koy ya dara muso fana bo cogode la ala ye damu bo yoro min daga ye ice ube imatigi min yimara ni ote ate be cogoshi ikafo ibika la wajibo ni oye donc abedo akono ye munumbu kanye fela utanga kabo haramu koma geneya ube iyere katinuke keni yere ki la wajibo ube ka fendo ci yere ma haketo baka ki la wajibo ate be ewa nye fela tangali cogoya doye munye ki kala uratanga ni yere ka chete moganaya ika laura ika sutura tanga kabo mugo kala jelima wa yahfajna furujahunna bun kasir ko yahfajna furujahunna qila an al fawahish ko ukun yeflaw tanga do ko kabo ko jugu bema ko lankolo bema wa qila amma la yahillu lahunna do ko ukun yefla tanga kabo fema tunwo fente daga wiye wa qila an jina doko kunye fula utanga kabo janeyama aye imbe nimbeta fingo fenye haramu de fingo fenye de ewa wore rikila uraye uku kanye fula utanga kabo obema ويحفظن فروجهن ولا يبدين جينتهن إلا ما جهر منها وكانوا كم مسري بانج مغوية فم مغو برجع بنجاته فم مسري من بانجراني وتولو كسولا إلا ما جهر من التوسير سهلني مونيه عبد الرحمن السعدي يا فوق التوسير كنو تفسير كريم الرحمن في تفسير كلام منان دون كبار فرلان يوم كتفسير من دلا كو تفسير الميسر إلا ما جهر منها كو إلا شيابا جاهرة التي جرت العادة باللبوشها ففني بانغالي فيني مني لا دو بولدا كو فيني انكادو إذا لم تكونوا في ذلك ما يدعو إلى فتنة بها ني فيني دو ني فيني انت مغولة كمغولة فتنة كان إما ني مغوتة فتنة ناي mana ni muso ya yere sutura ni sutura minye aya yere sutura ni fini minye aya yere sutura ni hijabu minye o hijabu minyere kuloru beye ni mogo be aye ala illa ma jahara minha kuma sale nyinde fini minyere donni kanna ki yere sutura naye mogo ko o fini nyere kuloru ye ube ko fini nyere ye ko illa ma jahara minha akuma sale nyinde Abdullah ibn Mas'ud ya tafsir nindela don ko munun farla nyogon ka tafsir al-muyassar ya tafsir nindela Abdurrahman Sari ya tafsir nindela fini mimba kanna ni fini nyere masirita la nabe chew fitna kanama o fini koloru yele mimbeke ani mogo nyabe o fiti minyere ba kanna mogo minyaba la basitola pasika sagotola o tese ka dogo illa ma jahara minha ninde do ba foko illa ma jahara minha ko anyeda una tege fara ubo foko ibn Abbas ko alay ayayin tawsirini oye
uko turugu nana ko ibn abbas ko illa ma jara min hanyeda uni tege faraw ko kuma babela harisa nana la asaru nana ko ibn abbas de ko illa ma jara min ko nyeda uni tege faraw de ko kuma babela. Donc munun ba fo ko muso ko anyeda suturalite wajibiye ubeta dilo ni aya de la kuma saba mamate silamiya sariyala muso ka fitina yoro yere nyeda de muso ka nyeda suturali ya wajibi de do beta dilo albani fana ka kuma wala ka kitabu kono jilbabul mar'atil muslima albani yere ya yiraw kitabu kono ko muso ka nyeda suturali ko akanyi ko sunna de do ko sayba muso tumbu nyeda suturale ko ne ale ko sisa asuturalite wajibiye ni ako akanyi o de nyumaye o de sunnaye saybo kam muso ni sarafu kam muso be tumbu nyeda suturade ebe mu wore nyini ko albani ko wajibite te me albani ma fo ki kam muso nyeda bila kene kare akon ni fitina bala ni muso nyeda boli benani fitina ye a wajibra kadatu fuqaha be polo hari majhabi tigi munun ko muso kas nyeda suturalite wajibiye be ya yiraw be benaka kunnan sirana ni muso ka nyeda yera be cewu fitina ko wajibi do aka adatugo ko wajibi do aka nyeda datugo donc mo kan nim famu muso ka nyeda suturali ka farikuro be sutura ka nyeda datugo wajibi de do silamiya sariyala Sheikh Albani kuma min fo kitabu do dilana kuma in kama Sheikh Abdullah Bumbaji araduke kuma in kama kafo muso nyeda suturalite wajibiye Sheikh Abdullah Bumbaji risala dila karaduke kuma in kama Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah ayat kitabu dila risalatul hijab li fadila Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ayat araduke kuma in kama kitabu dilala kama asarimul mashhur على أهل التبرج والسفور وفيها رد على كتاب الحجاب للألباني تعليف شيخ حمود ابن عبد الله تويجر نين كتاب الدلالنا أردو يردك ألبانية كما منفو جلباب للمرأة المسلمة كنو كتاب تقول الشارم المشهور على أهل التبرج والسفور وفيه رد على كتاب الحجاب لألباني على كتاب الحجاب لألباني donc mo kan ni rofamu muso kan yeda sutorli wajibi de illa ma jahara min hamin fule yere ya o ye fini min bala o kuroru min be kenema la nyini ode wali yadribuna بغمرهن على جيوبهن مسوكا من يوكا كنا برو فنايه نو يحجابو اندو كفر كل بسطرا وكا كنا برو فناتا كاتا وكنكروكا من يدلوكي انكايه انو لو يركا كابداتو جيوبو يدلوكي كاندي وكا كنا برو برو فناتا كون دا وكونكا kuka bloki kawun fana ku sutura amba aishatu ako alaka hinna ale ansaru foron uka muso alaka hinnula ako tumamini aya jigina wali yadribuna bi ghumurihinna ala juyubihinna amba aishatu ko yarhamullah nisa al-muhajiratil ula أكون مهاجرنا فلو كم مسو على كهنولا لما أنزل الله وليضربن بغمرهن لا جيوبهن صغغن مروتهن فاقتمرن بها هريسان ببغاري كنو أكون تمامني آية جينا كم مسو كوكا كنا بروتا كادا وكنكولوكا كوكا دلوكي كون داتو كم مهاجرنا فلو كم مسو تارا منكي ويرد تارا وكا اوا دراو وتارا ولود تيجي كوكو كنا بري كابري وكنا وكا دراو وتارا ولود تيجي كوكو كنا بري كابري وكنا
muhajira folo ka muso ani sisan ka muso ka jade muso fule sisan ni ko karasa hijabu abe akanto de iye hijabu dine mawa iye hijabu sanne wa metuma mi muhajira folo ka muso ala yenni aya fo mo shima ce nyininka kata ce ma wa kuna bre nyini yede u yere de tara fere ke wu kunda tugu chukomi taro ka darawde tige ku kunda tugu parce que bado ala ya wajibe ya u yere de ka fo yere de ka nyanyini kake muso ni ce soro abe hijabu saka dima abake ka shisotu duma abake gaggawu saka dima abake ka niqabu saye hera de farala hera ka sino ala ye muso yere de wole ko wajibe ka iba nyanyini chogomi yere datugu kuma nya sira yere de maw muhajirna folo mu cewu makono de wulu yere de taraw kaddara wutige ku kumbire nay arisa were nana ninye asma fanaka hadisan nana qul lamma najalati hadisan nana wa nisafiyatan binti shaybata anna aisha radhiyallahu anha hadisa wure nana kabun fanama kwamba shatu kanati taqulu lamma najala hajil ayatu wal yadribuna bi qumuri ala juyubihinna aghajanna ajrahunna fasaghannaha min qibali hawasi faqtamaranna biha na chogore la bugari kono ko amba aishatu ko tuma minni aya jigina ko muhajirina muso ku tarade ukata fe yiro munun kajja ukata fe yiro min kajja hakim min kajja ube do tige ola ku kole nyogona ku kala nyogona ka ke briefing ka ke kunna bire ka do kunna finu utaru ka finu de laje fini min kajja ko jugu ube do tige ka bola ninin fana kajja ko jugu ube do tige ka bola kulu kala nyogona ka abri ukunna ku kumbiri nay kumbiri nay donc nin fana ka famu ni hijabu donna bebe na prepare la tige o ka kunna biri fana da oka ka doroki kain da tugu anu utilo o kan ka be da tugu wala yubdina jinatahunna illa libu'ulatihinna o kanu kan mashru bange pare fini min be musola bukuli munun bi tilola inye dawu itege farawu ishen kalawu i dishiwu i kawu nunun de togo ko mashri wala yubdina jinatahunna muso kanu kan mashri bange mugoshiye illa libolatihinna fo uyere ka chewu ninye foloy uyere ka furuche muso yere ka furuche o bese kiye ka parefino la binye da uya bitege fara wole mashri munun bila abaye ninye foloy aw abaihinna fulanna ube muso afa muso fa ayere wolo fa ube muso moke katafo sanfe obe se ka muso ye akam masirila afa min fulen ninye abe fa fanfelata abe ba fana fa takata muso wolo fa o dagara o kam muso ya kam masirila afa o fana fa katafo sanfe adagara o kam muso ya kam masirila abba fana fa o dagara ka muso ya kan masirila fo kata sanfe aw abai bu'ulatihinna ubi muso ufuru ke ufa muso ifuru lembe che mimma o che fa adagara aka eye kan masirila bura muso do ya dem muso ka furu muso de ye adenke abe nanda filla yoro ma be tembe huke adenke o furmuso de yiye adagara iche fa akiye ikam masirila aw abunaihinna ube muso uyere ka denke muso idenke adagara okiye ikam masirila aw abunai bu'ulatihinna ube iche ifuruche o denkew har na ya soro o de e yere mo wolo mana ini sina muso munun bi che bolo wulu be de munun soro i che donc fenwo fenye
i cɛ a yɛrɛ woloden de o y'i ka jumurami de a dagara o k'i ye i ka masiri la aw ikhwanihinna u bɛ musow u yɛrɛ ka balimakɛw i ni balimakɛ min bɛ fa kɛlɛ ba kɛlɛ u bɛ i ni balimakɛ min bɛ fa de la u bɛ i ni balimakɛ min a bɛ ba de la a dagara o k'i ye i ka masiri la o de aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna u bɛ i balimakɛ olu fana denkɛw e muso e ni cɛ min bɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ o cɛ denkɛ i ka jumara min dagara ka i ye i ka masiri la u bɛ i ni cɛ min bɛ fa la balima min bɛ fa la o balimakɛ denkɛ a dagara a k'i ye i ka masiri la u bɛ i ni balimakɛ min bɛ ba la o balimakɛ denkɛ a dagara a k'i ye i ka masiri la i ka jumara min don awa hari ninnu fana denw ka jigi a bɛ b'o cogo kelen na aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna u bɛ muso i balima muso denkɛ e muso e ni muso min bɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ o denkɛ i ka jumara min a dagara a ka ye i ka masiri la u bɛ i ni muso min a bɛ fa de la o denkɛ a dagara a ka e ye i ka masiri la u bɛ i ni muso min a bɛ ba de la o denkɛ a dagara a ka e ye i ka masiri la o fana i ka jumura min ye aw nisaihinna u bɛ aw silamamuso dama aw silamamuso dama e ye silamamuso de nin ye silamamuso de a dagara a k'i ka masiri la maana a dagara a ka ɲɛdaw ye a k'i tɛgɛ faraw ye a k'i sen faraw ye bukili minnu b'i la cɛli minnu b'u la a dagara a kun u ye mɛ i ka farilankolo tɛ dɛ k'i ka farikolo k'i doloki bɔ ko an muso dama de don o ko tɛ dɛ shawsira bun tɛmiya ko a ko salafu salihu ka muso ko n'u b'u ka jumurahamiw ɲɛ kɔrɔ k'u tun bɛ yɔrɔ minnu bɔ kɛnɛ ma ko o ye ɲɛda de ye ani tɛgɛ fara ani sen faraw musow dama tun bɛ nin de bɔ ɲɔgɔn ye awa musow fana tun bɛ ninnu de bɔ u ka jumuramiw ye salafuw ka musow n'u ka jumuramiw bɛ ɲɔgɔn kan fili ka minnu jate u bɛ yɔrɔ jumɛn ye u ye u ɲɛdaw u tɛgɛ faraw u sen faraw n'u bɛ bɔ u bɛ farikolo bɛɛ sutura salafuw ka muso cogo filɛ mɛ lahala min bɛ anw bolo muso i denmuso kɔgɔlen b'u bolo e muso b'i ka fani bɛ waraka i kulukutu bɛ da i denmuso ɲɛ b'i la sarafu tun tɛ nin kɛ nin tun ka taabolo la hali dama musow muso dama k'i fani bɔ i fari lankolon i ɲɔgɔnna muso k'a ye sarafu tun t'a kɛ hali muso dama n'u bɛ jumaramuw kɔrɔ ɲɛdaw de bɛ bɔ tɛgɛ faraw sen faraw mɛ k'i yɛrɛ waraka ayiwa kuma mana lawura kɔnɔya ma minɛ lawura ko la ciden ko a tɛ daga cɛ ka i ɲɔgɔnna cɛ lawura lajɛ a tɛ daga muso ye i k'i ɲɔgɔnna muso lawura lajɛ mɛ musow dun b'u yɛrɛ walaga de janko burusiw la kɔliyɔrɔw la kɔdaw la u b'u yɛrɛ walanga de u kulukutu ka ko ɲɔgɔn kan ko muso damadenw de don nin ɲa bɛ nin ka lawura la nin ɲa bɛ nin ka lawura la ninnu ye haramu de e ma hari su koyi la ni cɛ bɛ cɛ su ko ka taa awa a bara ka na kunbɛlɛ fini tɛ bɔ ka dɛ a bɛ ji bɔ ka dɛ k'i tɛgɛ dɔ kɔrɔ ka kɔli kɛ a lawura a tɛ daga mɔgɔ si k'a ye hari a kɔtɔ a su awa muso fana hari n'i bɛ ɲɔgɔnna muso de kɔ farikolo tɔ i bɛ se ka fini bɔ a la mɛ min y'a lawura ye ka taa bara a kunbɛla a tɛ daga hari e muso i k'o ye i ɲɔgɔnna muso ye o dagara cɛ n'a ka muso dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ a dagara cɛ a k'a ka muso fan bɛɛ ye a dagara muso fana ye a k'a ka cɛ fan bɛɛ ye e ma silamɛya sariya la cɛ bɛ se k'a ka furumuso kɔ muso fana bɛ se k'i furu cɛ kɔ mɛ ni a bɔra o la jɔn bɛ se ka matigi kɔ matigi bɛ se ka jɔnmuso kɔ
muso be se ka cɛ ko cɛ be se ka ka furumuso ko n'a bɔra wala kooli tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a y'a sɔrɔ muso denmisɛn fitinin min bɛ san 6 san 7 ɲɔgɔn na cɛw bɛ se k'o ko dɔnnikɛba ko lawura t'o la ou bien cɛ denmisɛn fitinin min bɛ san 6 san 7 muso bɛ se k'o ko dɔnnikɛba ko lawura t'o la mais k'a fɔ hari woloba de ye nin ye silamɛya sara la tɛ daga i k'a ko i ba a tɛ daga e k'a ko dɔnnikɛbaw ko i b'a ta yamamu dɛ ni koolibaga ma sɔrɔ a la a tɛ daga i k'a ko i woloba cɛ fana i yɛrɛ denmuso a tɛ daga i k'a ko a tɛ daga i k'a ko kooli dagara an ye minnu fɔ dɔrɔn de donc aw muso dama a bɛ se ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ka masiriw ye a ka ɲɛdaw tɛgɛ faraw sen faraw bɛ se k'o ye ɲɔgɔn ye aw ma malakati aymanuhunna ou bien musow yɛrɛ bɔlɔw ye jɔ minnu mara silamɛya jɔ mara hakika silamɛya sariya jɔ mara hakika min fɔ n'o jɔn sugu bɛ muso min bolo jɔn in kɛra a musoma dɔ wa i ka jɔn in kɛra cɛma dɔ wa a matigi de ye a matigi muso de ye a dagara o k'i ye i ka masiri la i yɛrɛ ka jɔn maralen awi tabi'ina sani an ka tɛmɛ aw nisayihinna dɔnnikɛbaw ye nuguta min fɔ yan ni ala ko aw nisayihinna ko a tɛ daga kafiri muso ka silamaya ka masiri la kafiri muso musiriki muso a tɛ daga a ka silama muso ye i ka masiri la ni kafiri muso de bɛ ɲɔgɔn kan i farikolo bɛɛ sutura de a ka ni ye ko mun kosɔn ko parce que n'a ye lahala dɔ la ko a bɛ se ka taa i ka mankutu fɔ a cɛ ye ko a bɛ se ka e muso a bɛ se ka taa i mankutu a cɛ ye ciden fana ko hadisa sahalen kɔnɔ wala tubasiru almar'atan tani ataha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilayha ciden ko bugari kɔnɔ ko a tɛ daga muso i ka muso dɔ damina i cɛ ɲɛkɔrɔ ka to ka muso dɔ mankutu i cɛ ye k'a kɛ komi i cɛ ɲa de b'a la ciden ko tɛ daga muso ye kana taa i balimamuso dɔ ka cogoya lakali i cɛ ye k'a kɛ komi k'a bɛɛ f'a ye a bɛ komi i cɛ ɲa de b'a la sisan k'a lajɛ ciden ko tɛ daga o de y'a to silamɛya sariya ko silamamuso i k'i yɛrɛ sutura ka bɔ kafiri muso ma parce que a bɛ se ka taa i mankutu a cɛ ye ni min ye silamamuso ye tant que o bɛ ciden ka balili min don nin na o tɛ se ka taa i ka ko lakale parce que a yɛrɛ b'a dɔn haramu yɛrɛ ale bɔra k'a fɔ o de y'a to ko aw nisayihinna a kan bɛ silamamusow de ma donc pour ka kafiri musow bɔ a la wa aw ma malakata imanu an y'o tafsiri aw yi tabi'ina khayri ulil irbati min ar-rijal ou bien cɛ minnu bɛ aw nɔfɛ e dutigi cɛ minnu bɛ i nɔfɛ cɛ minnu ni muso sahawa t'u la dɔw ko cɛ minnu hakili dafalen tɛ maa t'u cɛw dɔw bɛ dutigi fɛ olu kɔni bɛ dutigi fɛ de dɔrɔn n'u bɛ don a nɔfɛ u bɛ dumuni minnu sɔrɔ du kɔnɔ ka dumuni kɛ ka bɔ maa t'u a ka hakili dafalen tɛ ou bien a tɛ se muso kafoɲɔgɔnya la cɛya t'a la o mɔgɔ sugu ni hari cɛ de don o bɛ daga u k'i ka muso y'a ka masiri kɔnɔ min ye maa tuhu ye ou bien min ye de ni cɛya de t'a la nege t'a la cɛya t'a la olu n'a ɲɔgɔnna a bɛ daga olu minnu bɛ don dutigi nɔfɛ i ka du kɔnɔ ka taa dumuni ɲini na dɔrɔn n'u bɛ dumuni d'u ma dɔrɔn u bɛ dumuni kɛ u bɛ bɔ a dagara ninnu fana ka muso ye a ka masiri kɔnɔ dɔw ko al-mukhannas mɔgɔw dɔ bɛ yen cɛya tɛ muso tɛ cɛya b'a la musoya b'a la bon muso nege tɛ a la o sugu fana bɛ se ka muso ye mais a sabatira Salamata bolo a ko dagala qalati dagala alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indaha mukhannas ciden yɛrɛ cɛ dɔ tun bɛ ciden tile la cɛya ni musoya de b'a la u b'a fɔ minnu ma ko cɛ tɛ muso tɛ o ɲɔgɔnna tun bɛ ciden tile la a bɛ don ciden yɛrɛ ka musow kan u ka sow kɔnɔ ciden tɛ foyi fɔ mais don dɔ la ciden donna Salamata kan a ka so kɔnɔ a ye cɛ in sɔrɔ
Salimata fe wa inda Abdullahi ibn Umayyata ya anni aqaha wa yasru Salimata abalimake Abdullahi ibn Umayyata fana be wal muhannasu yaqulu ya Abdullah ce minye ko ce te musote ci de nya soro bake kafo Abdullahi ibn Umayya ma ako ya Abdullah in fataha Allahu alaikum taifa ni ala ya taifa dayela wuye na tara kelela taifa ni ala ya taifa dayela au ya soro kada shini fa alayka bi ibnati khaylani aw ndima khaylani kabila da be taifa uluka demuso ndima ika ulun yini de fa innaha khaylani kaddemuso ndima iko nyini khaylani kaddemuso tuqbal bi arba'i wa tudbar bi samani mana afule ka muso in tilole de lakale yaro ni muso ni hada madu ndo tilola terew dube be konola ni terew be bo konola ni atigi nyasile mbila terew ye fulade me na ya kodi ma terew be ke joliye fulabe yanfe fulabe bo yanfe o be ke jole nani kombi ma khaylani kadde muso na ya nyeshima abia anyeshima nani de kono tere nani de chilembe kono ina tanki annugura na ya nyeshima aba nyeshima inyabe tere nani de la kono ina ne na ya kodi mai be shegide qala fasamiyahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumami muqannisu nyefo ninfo chete musofte ayen ninfo chide nyen nimme fa qala li salimata chiden ko salimata ma la yadkhulanna haja alayki nibbi temena nin kana doika tuguni nimbe musokodo akano doika parce que way werela la ara haja ya'lamu ma ha huna ni ne yenni nye chogomi mimbe ni yorola mana mimbe musokola nimbado la yadkhulanna alaykum akwa ka furmuso man bi temena nin kana do kare nimbe musoko kalama abe musoko do bi temena kana do ka donc awi tabiina khayri ulil irbati min rijali wa yannunu de munu nyemma tuhu ye hakilin taw ka hakilima dafa ube ce ya tula utem musoko do nunu na nyogona bese ka do dutigi no fe nu be dumuni nyine la ka dumuni ke ka bo ube se ku ka muso ya ka mashiri kono awi tifili alladhina lam yazharu ala awrati an-nisaa ube demisen fitini munu nu te musoko kalama ute muso ka lawra ko yeredo ni muso kumana abaka kuma magayali minke abedda mumindi chewma ube tamato yela be fitina munu la se chema nunun to do yere aya yere la magaw akuma nawo akera chogo lawo ute foido musokola demisen fitinu munun te musoko nyedo ute muso lawra nyedo ute musoko nunu adagara nunu fana ka muso ya ka mashirla me don kama ko mu demiseni mu ma ijuye ama balugo de me abe musoko kalama ni muso ya ke chogoya dola ube na ye muso cheni yere ya ba laje chogoya dola ube aba mankuto karasai parila biha demiseni mu ma ijuye na abe nunun kalama abe muso kalawro kalama abe muso ko kalama hari ni demisen fitiro na ma balugo ya akana muso ya kan mashirla demisen min fitini min be muso ya kan masiril be ya akan masirla na dagara akan muso ya kan masirla khairu mumaiz ate fen kalama ate muso kalawro ate muso ko kalama o dagara o kan muso ye akan masirla wala yadribuna بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن alakum muso ukanu shenke kadugu kolonta puru masiri munumbu shenna wana do ukanu okay nimfana minye salafu ka muso ye sebo ka muso uluka fini tumbe fufure yaro tumami chiden ko cheuma uluka fini ka da gelengala chamanchela umuselmata ko chide ma akon muso fana ku katta feke chogodisa iko muso takada gelengala chamancela ube natemena gelengala chamancela akana jigali kabakuru fura duma akana shali kabakuru furama mimbe ali kabakuru fura duma
kana dugukolo ka o bɛ tasuma kɔnɔ bon a ko aw muso b'an ta kɛ cogo di a ko aw ka taa fufu sibiriɲɛ kelen aw nɔfɛ o ko n'an y'o kɛ an taamatɔ n'i ka fini melekera kala la ou bien kabakurun i sen fara bɛ bɔ dɛ awa ciden kɔ aw y'a ka fini fufa yɛrɛ nɔfɛ jira a ɲɔgɔnna kɛlɛ mais a kana fɛn fara o kan dɛ ɲɔgɔnya kɛlɛ a ka fufa aw nɔfɛ donc musow tun bɛ ni lahala de la donc masiri min b'u senw na a tɛ ye donc a dɔw bɛ yen n'u nana cɛ groupe sigilen na u bɛ tɛmɛ u b'u sen kɛ ka dugukolon ta pour al-khalkhal fɔlɔ la sennabolona nɛgɛ o tun bɛ don senw na u b'u sen kɛ ka dugukolon ta pour a kan ka bɔ cɛw n'a dɔn ko masiri b'u sen na ala y'u balo o de la a k'u kana kɛ u bɛ ko ewa i sen ta dugu ma pour masiri min bɛ yen fini na jɛngɛ ka bɔ a la a n'a bɔ cɛw n'a ye o fana bɛ don a kɔnɔ o kana kɛ tuma Daramani Sadi ye nin aya tafsiri a ko nin ye kaida ye dɔɔnikɛbaw ye kaida dɔ bɔ ni hadisa ni aya na n'o b'a fɔ saddu jariya ko dɔ bɛ lesiri la a dagalen dɔ dɛ a ka kɛ mais tant que n'an y'a dɔn an y'a dɔn ko ni nin kɛra a kɛli bɛ kɛ sababu ye ka hadamadenw bila haramu la ou bien a kɛli bɛ kɛ sababu ka mɔgɔw wele ka taa haramu dɔ kɛli ma o ko dagalen yɛrɛ bɛ haramuya siɲɛ kelen parce que muso taamatɔ i k'i sen kɛ ka dugukolon ta i taamatɔ a dagara ou bien a ma daga lesire la dagalen de don mais mun y'a bali musow bolo parce que sen ta nin bɛ na ni masiri bɔli min ye masiri in fana bɔli ye haramu de a bɛna ni masiri dɔɔni min ye sen fini in kɔrɔ o de y'a to sen ta in haramuyara sinon lesire la foyi tɛ sen ta la i yɛrɛ ka taamatɔ k'i sen kɛ ka dugukolon ta foyi t'o la mais a haramuyara tant que a bɛna fɛn dagalen don de mais a bɛna ni ko haramuyalen min ye o de y'a to ale haramuyara u b'a fɔ nin ma saddu jariya no semi rahimahullah tuma min a tun bɛ aradu kɛ mɔgɔ kan mɔgɔ minnu ko muso ka ɲɛda a ka ɲɛda datugu ko wajibi tɛ a ye nin yɔrɔ fɔ a ko ni ala ko muso sen ka datugu hari khalkhali sennanbolonɛgɛ min bɛ sen na nɛgɛ min bɛ sen na sen kana gosi o kana bɔ o kan kana bɔ ni walicɛw b'a dɔn ko masiri b'i la ko ni ala ko muso ka sen datugu n'o kɛra wajibi ye cogo di o sariya kelen b'a daga muso ye ko a ka ɲɛda bɔ sariya min ko muso sen fara ka datugu o sariya bɛ adla da cogo di ko muso ka ɲɛda ka bɔ haja min tanakudi a ko ni nin kɛra sariya bɛ ɲɔgɔn guruja o la dɛ a ko muso ka ɲɛda ani muso sen fara fila fitina bɛ yɔrɔ jumɛn fitina bɛ ɲɛda de la ka tɛmɛ sen fara kan silamɛya sariya b'a fɔ sen fara ka datugu cogo di ɲɛda ka bɔ kɛnɛ kan silamɛya sariya la ko n'u ko mɔgɔ ma e bɛ muso dɔ ɲini o ko muso in ɲɛda ka ɲi kosɛbɛ dɛ mais défaut de bɛ sen fara in de la a ko a ka ca o muso sugu bɛ don a la i b'a fɔ mais n'u ko muso in sen faraw ka ɲi dɛ a sen cogo ka ɲi mais ɲɛdaw de man ɲi i bɛ dɔn wa ko i tɛ dɔn bon silamɛya sariya fana la n'a ko i ka taa muso lajɛ n'i b'a fɛ ka furu ko i ka yɔrɔ jumɛn lajɛ ɲɛdaw o ko hari ni hijabu bɛ ɲɛdaw la ka ɲɛdaw de bɔ i k'u lajɛ mun na silamɛya sariya ko n'i bɛ muso gosi a ko wala tadribul wajha kana gosi a ɲɛdaw la parce que n'i ye muso ka ɲɛda tiɲɛ dɔrɔn i y'a ka hadamadenya don bɔgɔ la i ye défaut kala donc a ye aradu kɛ minnu ko ɲɛda datugulen tɛ wajibi ye a ka aradu la a ye nin yɔrɔ fɔ a la silamɛya sariya tɛ se k'a fɔ ko muso ka sen fara fila sutura ka sage k'a fɔ ko a dagara ka ɲɛda bɔ ka sɔrɔ ɲɛda de ye muso ka fitina yɔrɔ bɛɛ ye donc Cheikh Albani ɲininkara nin na fɔlɔ ka musow ka fini tun bɛ fufu bon ko sisan muso ka sisoti dɔ a bɛ cogo di a ko fɔlɔ mɔgɔw ka muso fini tun bɛ fufu de mais sisan ne ka fini tɛ se ka fufu i ne fɔ a ko fini min b'i kan na jilibaabu min b'i kan na o janya a kana da i sen fara kan a tɔ i ka sisoti kɛ ka sutura fini in dɔn kana da i sen fara kan fini in ka da i sen fara kan a tɔ i ka sutura ni sisotiya
donc ni yaira muso ka sen farate bo abe sutura de ambena u prepare lati nya fo tuguni wa tubu ila allah jami'a ala ko abeka yere sage kata alama abeka yere sage kata alama abeka tobi kata alama ayyuhal mu'minun abeka sage kata alama abeka tobi kata alama parce que ala fule kan ni sariya munu fo mu'minu musulman ku kanka kenilla halaminna ewo iba soro ube mu'mini chema do de maralawo ni min ta fa marala oba balmake marala oba moke marala oba binanke marala oba che marala wodi yato ala ye tugu sagi kata mu'mini bema parce que muso ka sutura baliya min fule ninye ni do yera muso la do be ye muso fana marabawla irijalu qawwamun 'ala an-nisa wodi yato ala ko ambede ka tubi kata alama la'allakum tuflihun abeka sagi kata alama abeka tubi kata alama ni muso nu ni sutura tugu munun fora masiru sutura tugu munun fora o kanu kan masiru bange mogo mununye ulu forate tanke ni muso sutura lente muso kan masiru be bange nununye junubu de do ala soso de do ala kutaw de do abeka tubi kasagi kata alama ka bo nununa ala yaw nyamra ni minye akake donc hijabu mbalima ko mbe kuma damado de ka fulana de ko hijabu ko duru de be fara nyogon ko ba fama hijabu afolo yemunye awala al jilbab fini min yere be do kanna folo ka fari ko be sutura o de folo e o dalila yemunye ya ayyuhan nabiyyu qul li ajwajika wa banatika wan nisa'il mu'minina يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يوجين من يفلوي جلباب يرى إكفيني يرى تو مسو نيبي بو واللي تشون يكرو إكفيني دو مين بي فاركولو بسطرا كتا إكون كولو فوشن فرا مين بو بسطرا بافو نين ما جلبابو ني واجبرا مسو كان نيبي بو إكان نينكي قوله تعالى من جلابيبهن ولجلابيب جمع جلابيب وهو الصوب الذي يستر جميع البدن نيكو جلابيب فيني دو مين بي فاركولو بسطرا كتاي كونكولو فوشن فرا نينجا قرانا يوا حديثا بي كايرا مسو نيبي بو اواجبلم بي كفاركولو بكا سطرا آتية كهدسا أكو أمرنا أن نخرج هيدا يوم الإيدين وجوات القدور فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم ويتجل الهيد أن مصلاهن قالت أمرات يا رسول الله إهدانا ليس لها جلباب قال لتلبسها أغطها من جلبابها آتية ako salliba ani salli fitini ko cide nyulu nyamariya ku kam muso bede labo abbe kata salli keneka hari muso munu lada te boliye bogo tigini munu bu ka sanke ukoro muso munu bara nulu be sokono de ute bo abada yere to cide ku nyamare ku be ka bo kata salli keneka ubede ka bo kata salli keneka ko muso do ko cide ma iko muso be ka bo kata salli keneka ibe muso do soroye hijabu ta bolo na ba farikulu be sutura na ina be bo o be ke chogodi awa ciden ko har ni hijabu te min bolo aka abani man mu'mini muso do ka hijabu shinga katanai akado katanai wa fil hadisi dalalatu ala anna al mu'tada inda nisa'i sahabati allan tughraja al mar'atu illa bi jilbabi dalula bin hadisa ila ko sebo kan muso kan lada de tundo ite bo abada ni hijabu tila wala muyajana lahunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khuruj bi ghairi jilbabi cide ma jendi muso ma ku kabbo kata sallikene kan ni hijabu tula donc hijabu de la fule ko muso ikini be boyki farikoro be sutura ninde fulanna ashani al-qimaru
fulanna muso ni ye hijabu donte ika kunna biri fana do kunna biri bere ba ka da ikunka ka ikun birinaye wadda lay munye wali yadribuna bi khumurihinna ala juyubihinna ala ko ka kunna biro fana ewa o ka goshi o kunkono ka ko ka dolki kaunda tugunaye wajhu dalala amara Allah ta'ala almu'minati bidrib alqimar ala urusihinna wa ghad an-nassa ala ikhtimarihinna ala fulaka nyamareka ya ko muso ka kunna buru goshi kunka ni yedde lay kayranna ko muso nube bo uko ka ukun fana datuguni kunna biriye anana amba ise to ka hadisala nyafo akotu mami ayen jigina ko ninyo muhajirin ka muso ye ku tara uka tafu de tige ku fara nyugon ka ku kala nyugon na ku kumbiri naye ninte fulay delila yera hijabula qur'ana kono delila yera kunna birila qur'ana kono ninye fulay ashalisan an-niqab sabana ninye nye datuguna muso kinye datugude ikanye datugune do bo ciden tilela niqabu min tumbe ani sisan kan niqabu nonun te kelenya ori atu sisan kan nye datugunaw doni ke ba chama maso ka fatawa ke ko muso kudo ku kinye datugu sinya kelede parce que sisan kan nye datugunaw o yurwalende do folo nye datuguna yede nye kise fima inde beye inye kise fima inde beye ni nye datuguna woye sino inye da tositeye nye kise fima indoro de tumbeye mesisa do tenyere beye numbeye o yurwalendo donc niqabu sabana muso inya datugu ni nye datuguna o de lay munye de la bola Abdullah ibn Umar ka hadisan na alaka je kabama ako la tanqachiden ko la tantaqib al mar'atu al muharramatu wala talbasu al qufadayn ko ciden ko muso ni yenna mutani al murai ube yenna mutani hijue koy kananye da tuguna indo de lay munyeya donc ni ya irana ja ni nye sebo ka muso ye ko nyeda tuguna ka do ki nyeda tugu a donen tumbu bolo oda to ciden ko ni namu tay kanado rabi'a nanina al buruqu nyeda tuguna faso do bafo buruqu wolo kufula madedo uba sori kunna nye woni umbeto komi ni mugo munumba uba fo mimma makshe ni che ubado akufula mado nye wo dorom bebo buruku fana be o chogodela muso tumba dila ubado nye wo ni doron de be kenema iba sori ikunkolola buruku yeninde muso tumbe nindo amba shetuka hadisan nana akotel basul muhramatu ma saati kunni muso min namuta fini min kade ibado illa al burukha al mutawarid bil usufur fo buruku ni ewa irido de tumbe akasa tunkadi galade do be fini douala fo ewa e buruko mimbe o gala sugo ina koy ikanodo ni be namula donc ni fana ya iranna minni al buruko sebon muso tumbo fana do kunye daw suturanai nin kera joriye nani aqamisa duruna al qunfazaini minye gafula ja muso ka gafula fana do ka tege fara suturanu ye wali cew kana tege fara ye dalila bo fana la anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala wala tantaqibu al-mar'atu al-muhrimatu wala talbas al-qufazaini ko ciden ko musummin namuta akanan yeda tugunaindo ni har ni musamman yin namuta na man yeda tuguna indo abaka jilibabi jigi anyeda kanyani wali cew gerranyo na puru kanaye ko mi bake ya koriyali deke ni koriyali kera banka dersu nyagambire de teliya koso donc wo ya yiranna ko muso be gafula abadu dalla al hadith anna an-niqab wal qunfazaini kana marufaini fi an-nisa'i hadisai nya yiranna ka delula yiranna ko min nye da tuguna nye muso ko sire
ani ka gan fula don a tɛgɛ la ko ninnu ye ko fula ye k'u dɔnnen tun bɛ musow cɛ la seba musow cɛ la u tun bɛ ninnu dɔ ka kɔrɔ u tun bɛ ninnu dɔ ka kɔrɔ mais sisoti delila ye mun ye an ko i ka fini de ka fufu i nɔfɛ nungo kɛlɛ bon ni fini ma se ka fufu i nɔfɛ an ko Sheikh Albani ko fini in don a ka da senfara fula ma sutura to i k'o kɛ ni sisoti ye sutura to i k'o kɛ ni sisoti ye parce que a wajibira fini ka fufu de sen fula ka sutura de ni e ka fini in tɛ se ka fufu i nɔfɛ donc min bɛ fini fufu in remplacer fi sen fula ka sɔrɔ sisoti la n'a b'u sutura n'u tɛ ye donc pour muso ka sutura nin ko duuru de bɛ fara ɲɔgɔn kan muso bolo u b'a fɔ a ma ko i sutura la donc ni ala sɔnna sini min ye hijabu sara ye ko silamɛya ka hijabu yɛrɛ ye nin de ye sarati minnu b'a la sini ni ala sɔnna an na kuma olu fana kan ani muso ka jomara min ye mɔgɔ minnu ye ni ala sɔnna ni sini fana dɛrɛsu sera k'olu ta an na kuma olu kan ni ala sɔnna inshallah سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن قال فلا ni mɔgɔ min selila limamu kɔfɛ limamu min n'a ka fani jiginni la senkurunin duguma yala o tigilamɔgɔ bɛ segin a ka seli kama yala k'a fɔ ka fani jigi senkurunin juguma haramu la a tɛ daga cɛlamɔgɔw ye a tɛ daga cɛ ye a kɛla kurusi ye a yɛrɛ kɛla jerekejan ye a kɛla fani min bɛ don fari dugumala la k'o lajigi i senkuru duguma o ye haramu ye a tɛ bɛn bal a bɛ jate kabayiraw dɔ ye kama dɔ ci b'a sallallahu alaihi wa sallam a k'i kanto ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar ako fani yɔrɔ mun bɛ yen n'o bɛ jigin senkurunin duguma ko fani dɔgɔ ko bɛ tasuma kɔnɔ b'a yira k'a fɔ ko haramu belebele mɔgɔ kan k'i mabɔ a la i bɛ seli la walima i tɛ seli la hali n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ma kɛ yɛrɛ yira kama a tigilamɔgɔ fana ma kɛ yɛrɛ bonya kama mɛ n'a ka kɛ olu fana kama dɔ bɛ fara a jurumu kan nka n'a tigilamɔgɔ selila o ɲɛma o tɛ kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛ an b'a fɔ n k'a ka seli min kɛ k'o bɛ wasa kɛ a kɔni bɛna jurumu belebele sɔrɔ ka sababuya kɛ a ka fani don cogo la a fɔra k'a kana don cogoya min na dɔw ka yɛrɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min selila ka taa sɔrɔ a ka fani jiginni la k'o tigilamɔgɔ ka seli tɛmɛna o ko dalilu kɛ hadisa dɔ ye al-imam Abu Dawud rahimahullah ale ka hadisa tɔgɔ lakali i n'a fɔ a nana ɲɛma kabini Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an bainama rajulun yusalli musbilan izara إذ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فتوضأ فذهب فتوضأ الحديث أنا نعفو على بنا كواكي كان صلى الله عليه وسلم إنه كان يصلي وهو مسبل إزارة وإن الله جل ذكره لا يقبل صلاة رجل مسبل إزارة كوشيبا صلى الله عليه وسلم نونو أكا مودا بسلا تمانا من أبنا سلا كيوا كما كايتا سلي تدونغانا سلي أكو كيكو تاني سيغن kuma labana ci b'a ko sallallahu alaihi wasallam ko nin cɛnin de bɛ seli la ka taa sɔrɔ a ka fani jiginnen don a sen duguma ko ala ta'ala don a mako tɛ mɔgɔ ka seli la mɔgɔ min ni seli la ka taa sɔrɔ i ka fani jiginnen don o tuma dɔw ka nin kɛ dalilu ye madama a fɔla k'a fɔ ni mɔgɔ seli la ka taa sɔrɔ fani jiginnen don o tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛna ni mɔgɔ min seli la mɔgɔ kɔfɛ mɔgɔ min ka seli tiɲɛnen don o tigilamɔgɔ fana ka seli tiɲɛna nka nin hadisa na ma sabati ka sababuya kɛ Abu Dawud rahimahullah ale ka mina cɛ ma o dɔ ye min ye Abu Ja'far ni Abu Ja'far ni majhulu lo allonin tɛ o ye sababu ye ka hadisa kɛ dɔyifu ye kosɔn ni hadisa ni a ma sabati baarati ka kala hali n'a sɔrɔ fana mun b'a yira k'a fɔ k'a sabati ko baara bɛ kala a bɛ fɔ ɲinɛ k'a fɔ seli min kɛla a minɛbaliya ta yira k'a fɔ k'a ye segin a kan tugun tuma dɔ la seli tɛ minɛ walima fɔ ko bato tɛ minɛ nka a tɛ fɔ a tigilamɔgɔ ma k'a ye segin a kan tugun i n'a fɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam a ka yɛrɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min taara lagwalikɛla dɔ fɛ o tigilamɔgɔ tɛrɛ 40 a ka seli tɛ minɛ nka an t'a fɔ a tigilamɔgɔ na k'a ye segin seli tɔgɔ kan tugun a bɛ seli diyagoya bolo ma an t'a fɔ ɲɛna k'a ye segin seli tɔgɔ kan tugun hali n'a sɔrɔ seli tɔgɔ tɛ minɛ na nin fana ni mɔgɔ min ko hadisa sabatila a kɔrɔ bɛ se ka kɛ k'a bɛn o ma o tuma fɛ n'o sabatila an b'a fɔ ɲɛna ko ni selila mɔgɔ kɔfɛ mɔgɔ min ka fani lajiginnen don baasi tɛ ile ka seli la i ka seli ka ɲi n'a diyara Alahu Taala ye
nga i kɔni yɛrɛ kɔrɔsi i ye seli limamu kɔfɛ i b'a yira k'a fɔ limamu min ni a ka lɛnsɛrɛnya ka bɔ ani limamu min n'a ka yɛrɛ kɔrɔsi ka bɔ i kana sɔn ka seli limamu kɔfɛ limamu min mako tɛ a yɛrɛ la limamu min mako tɛ sunna la limamu min mako tɛ diinɛ la o tuma fɛ n'i ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ minnu ka fisa ka tɛmɛ i ka seli kɔrɔtɔ la nka ni seli la ni mɔgɔ suguya kɔfɛ o tɛ yɛrɛ k'i ka seli tiɲɛni o ka bɛn fanilajigi ma wallahu ta'ala a'lam. Ɲininkali filanan dɔ ko ale balimamuso sikora la ka bila saraka dɔ bɔli la k'a ye saraka dɔ bɔ ko n'o kɛla ko a mako bɛ ɲa a b'a fɛ ko nin saraka sugu ye kana bɔ sɛtana ka fɛɛrɛ lo sɛtana ka dabari lo saraka mun bɛ la sunɔgɔ la dasi 3 kɛ saraka ye dasi 4 kɛ saraka ye dasi 5 kɛ saraka ye taa di cɛkɔrɔba dɔ ma taa di sirewula dɔ ma n'i k'o baara suguya daminɛ i b'i yɛrɛ firila sɛtana de ma